Ningma ma sɔrɔ caman sigi mɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Sherifla TV bamanankan kunnafoni na min walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ ye ko nin ye a kuma selen ye Institut national de prévoyance sociale INPS jamana bolofara cakɛda do min ɲɛsin mɛ dɔkɛlaw dɛmɛni mɔ minnu ye a tɔndenw ye jango a sira min bɛ wele ko allocation familiale tɔrɔmɔɲɔn do min bɛ jɔ dɔkɛlaw ye dalimasa ye bangeli nɔgɔya dɔkɛlaw minnu ye ni u kɛra INPS tɔndenw ye allocation familiale kumaw dɔw la a tɔrɔmɔɲɔn kunkanko bɛ caya sɔrɔcɔgɔko nasira fɛ allocation familiale mun de do jɔnw de n'a ka kan mun de bɛ na ni a sɔrɔbaliya ye an ka ɲininikɛla Amadu Kamara ye wuli ka jɔ kɛ ka se INPS ma ɲɛmaaw fɛ u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye an ka jɛ k'an nimada nin sɔrɔli la. Allocation familiale a bɛ INPS ka régime na régime minnu ni INPS b'a sara a b'a la allocation familiale ye wari ye sariya INPS yamaruya k'a di baarakɛla u ma mais baarakɛla minnu lakodɔnnen do INPS la n'u ka baarakɛyɔrɔ yɛrɛ fɛnɛ lakodɔnnen do INPS la ani baarakɛla minnu ni den Ala y'u garijɛgɛ den na olu baarakɛla ninnu de bɛ nin wari ni allocation familiale sɔrɔ allocation familiale sariya ko a wari 700 den o den. Mais c'est important, dès la jurutɔ ale t'a 800 c'est bon on fana fara kan den la jurutɔ o t'a 800 mais den minnu ni bana t'a la foyi t'a la ka kɛnɛ sariya ko o kalo INPS ka 700 di o den ma mais wari ni a bɛ sara kalo saba o bɛ wari kɛ 2100 ye kalo saba an b'o di den somɔgɔw ma allocation familiale kama mais comme INPS ka baara bɛ secteur privé de kan mɔgɔ minnu tɛ fonctionnaire u tɛ militaire ye an b'olu de ka olu bɛɛ de bɛ an ka yamaruya kɔnɔ INPS ka taga sira la c'est-à-dire INPS tɛ fonctionnaire ani militaire INPS ka baara tɛ taga olu kan mais minnu bɛ baara kɛ secteur privé la olu INPS bɛ olu de ta en charge o mɔgɔw olu de bɛ na INPS la mais n y'a fɔ cogo min o k'a sɔrɔ baarakɛyɔrɔ i immatriculé do INPS la i lakodɔnnen do ni immatriculé i bɛ lakodɔn mɔgɔ min fɛnɛ bɛ ka allocation ɲini o k'a sɔrɔ o tigi fɛnɛ o lakodɔnnen do INPS kɔnɔ o tigilamɔgɔw olu de bɛ ni allocation familiale ni bénéficier INPS ka baara o ka baarakɛlaw ou bien mɔgɔ minnu ye baara bila ani mɔgɔ minnu bɛ baara la n'u bɛ INPS ka yamaruya kɔnɔ k'u ka hakɛya d'u ma en réalité an bɛ wari dɔ de lasigi baarakɛla ka baarakɛyɔrɔ ye wari min d'an ma an b'o dɔ de sigi baarakɛla ma mɔgɔ kelen baarakɛyɔrɔ bɛ 8% c'est-à-dire 8 kɛmɛ sara da 8 baarakɛyɔrɔ b'o sara INPS ye baarakɛla kelen bɛɛ la alors o régime bɛ financer ni o wari de régime bɛ financer ni o wari ye alors an tɛ se k'o wari minɛ k'an tɛ tila k'o lasegin mun kan ka di baarakɛla ma o la k'an t'o d'o ma mais ni mɔgɔ dɔw nana u b'a fɔ aw ye zon de ye aw y'an ka wari dun aw b'an ka wari parce que ɲɔgɔn faamuyabaliya don c'est an sago bɛɛ mɔgɔ ni droit nin ka kan directeur général y'o fɔ a b'a fɔ n'an ni directeur général kuma aw ye mɔgɔw ka droit d'u ma a di kuma la a n'a di cogo la o ko ka gɛlɛn a ma kojugu aw ye mɔgɔw ka droit d'u ma a di kuma la a n'a di cogo la o de kosɔn mɔgɔ bɛ règle la i ka kalo saba n'o tɛmɛna ka dɔɔni kɛ dɔrɔn c'est à dire kalo saba an b'i ka droit sara mais n'i bɛ règle la parce que condition fɛnɛ de b'a la mɔgɔ caman bɛ na aw ma aw an ka wari dun an y'a kɛ tan mais an b'a fɔ kari est ce que an bɛ don machine kɔnɔ an b'a fɔ i denw filɛ mais a filɛ nin a san 2 filɛ nin e mana ni den ka pièce e mana a tigi b'a fɔ ne t'o dɔn alors i bɛ ɲininkali de kɛ ɲininkali mun ye pour que a kɛ nɔgɔya i bolo o de k'aw kelen ka na chaque fois INPS ka interlocuteur INPS ni baarakɛyɔrɔ de bɛ kuma ka caya n bɛ min fɔ o yɔrɔ la allocation wari bɛ sara yɔrɔ cogo 3 allocation dɔw bɛ sara a bɛ fɔ a ma ko en espèce warijɛ bɛ ta ka d'i ma allocation dɔw INPS bɛ chèque di chèque bɛ kɛ baarakɛyɔrɔ bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ an ɲɛna aw an ka baarakɛla bɛɛ ka allocation chèque kɛ nin tigilamɔgɔ tɔgɔ la an bɛ o allocation chèque k'o tigi tɔgɔ la baarakɛyɔrɔ ka yamaruya kɔnɔ allocation sara sabanan o virement ye an bɛ virement bancaire kɛ aw bɛɛ bɛ na baarakɛyɔrɔ mɔgɔ bɛɛ bɛ na n'a ka compte bancaire ye an b'a virer a fɔ aw ka sara bɛ virer aw ka compte kɔnɔ cogo min an b'a ka allocation virer alors allocation sara saba cogo filɛ nin mais i ka kuma jaabi yɛrɛ la parce que INPS bɛ baara la sisan peut-être aw bɛɛ b'a kalama o fɛnɛ o de ye ŋunuŋunu kuma caya
INPS be contrôle physique la a bɛ fɔ a ma ka na allocataire n'an bɛ wari sara ye an y'a jateminɛ an yɛrɛ b'an ka mɔgɔw de wuli ka taa entreprise la sisan pour que wari kɛ sara an bɛ weleli kɛ kamara filɛ nin i b'i jɔ an ka ɲininkaliw bɛ ɲininkali kɛ la tɛŋɛ la ni o y'a sɔrɔ e yɛrɛ de kamara don tigi wari min filɛ nin i n'a ka kan an b'a d'i ma an b'o baara la sisan alors o baara kɔnɔna na a yɛlɛ yɔrɔ dɔw la effectivement peut-être pour différentes raisons de toute façon i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ an ka mɔgɔ bɛ ten don min na mɔgɔ bɛ ten ni mɔgɔ bɛ ten minnu bɛ yen an b'olu ka wari d'u ma minnu tɛ yen an bɛ segin n'u ka wari mais n'u nana an b'u ka wari sara. Patrimoine culturel an ka jamana yɔrɔkɔrɔbaw don minnu bɛ se ka kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen bolo bolomada yɔrɔ ani dugalen ye ka se k'i ka dugu jɛ ko 20 kɛ i sinsinnen i ka fasoden ɲumanya kan. Patrimoine culturel la jamanaden bɛɛ ka fɛn lakana ta don o de y'a to jamanaden bɛ jamanaden na olu ka cɛsiri bonya bɛ a lakanani kɔrɔ o dɔ ye an balima Lasana Sise ye. Lasana Sise maliden do min kɛra patrimoine directeur national ye ka tɛmɛ san 18 ɲɔgɔn na a ye o de kɛ Bajangarakaw fɛ dɔgɔnɔ jamana kan yɔrɔkɔrɔbaw minnu bɛ yen ka se ka olu labaara n'a ma ɲɛ k'a fɔ farafinna tile bi yan b'a fɛ dunanw kun b'u kunda jamanaw minnu kan ka se ka damu ta a yɔrɔkɔrɔw ɲamadali la o ye o dɔ ye an ka jamana dɔgɔnɔ jamana ye Banjagara yan b'a fɛ o de y'a to wuli kɛra ka se Lasana Sise ma a ye baaraw minnu kɛ san 18 kɔnɔ ka ɲɛsin an ka yɔrɔkɔrɔbaw patrimoine culturel lakanani ma a bɛ se ka dɔ fɔ an ye o rɔ ani seereya kanw Kadija Tarawele bi a latɛmɛ an ye. An ka fɛn kɔrɔw olu ye an ka ɲɛnamaya sinsinbere dɔ ye. Fɛn min ye Lasana Sise ye ale ye a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen bɛn. An ka maakɔrɔw olu ye fɛn kɔrɔ mun to an ye tiɲɛ ye n'an k'u ma ko patrimoine culturel o baarali ma. A ka baara fanba o kɛra Dɔgɔnɔdugu la Banjagara yɔrɔ min na a ye san 18 kɛ an ka ladala fɛn kɔrɔlenw olu mun tola tiɲɛ ye olu lakanali la an'u kɔlɔsili la walasa ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ani karama kɔnɔna na min b'a to an ka fɛn kɔrɔ olu bɛ se ka lakanda cogo min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko Banjagara dugu bonya bɛ t'i jɔ fo kilomɛtiri 400 na wa dugu minnu bɛ a kɔnɔ o bɛ t'i jɔ fo dugu 200 kɔ la ka fara o bɛɛ lajɛlen de kan nin yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ ka nafa min ladon jamana ka taaɲɛ kɔnɔna na a n'a ka sɔrɔ yiriwari binakun kan o de y'a to Lasana Sise ale ye san 18 o ɲɛnamaya ni yɔrɔ kofɔlen in na k'a fɔ ni ye fɛn mun ye nafa de b'a la a nafa tɛ k'a fɔ dɔrɔn bon so ninnu ka to tan an kana s'u ma o dɔrɔn tɛ parce que mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka n'u lajɛ ka tile dama kɛ yan caman kɛ yan dɔw yɛrɛ bɛ kalo kelen kɛ u bɛ kan ka munumunu jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ olu ma touriste olu bɛ nafaba de don dugu la jamana la a bɛ ani surtout population mɔgɔw parce que bɛɛ b'i ta sɔrɔ hali furufuru feerelaw ni tubabuw nana bɔ furufuru feere mun na kafe feerelaw bɛɛ b'i ta sɔrɔ i y'a faamu donc olu bɛɛ bɛ na patrimoine ko in de kama parce que Mali la touriste tɛ na fɛn wɛrɛ kama an ka seko ni dɔnko nafa mun b'a la hali an ka dɔnkilidalaw kɔfɛ importance mun b'o la jamana caman bɛ yen a t'olu la quoi ani tubabuw dɔw bɛ na n'u nana sur place o b'a ye population u bɛ condition dɔ la par exemple dɔw bɛ yen ji tɛ yen u bɛ digi u la quoi u b'a fɔ an bɛ ji kɛ yan tubabuw ye forage camanba de k'u ye ekɔliso camanba de jɔ parce que n'u nana dugu kanu kosɔn patrimoine culturel kanu kosɔn population minnu bɛ yen n'u y'u ka condition lajɛ u b'a fɔ an b'a fɛ ka nin kɛ an bɛ nin kɛ an bɛ nin o camanba de bɛ yen. Depuis lawale la tubabu tile la fɛn min ye Mali ka sojɔcogo ye o dɔnnen don nka o n'a ta bɛɛ an ka sojɔlen kɔrɔlen dɔw i n'a fɔ Institut National des Arts a jirala k'a fɔ ko halisa olu kɔni bɛ tununi sira kan hali ka da a nafaw kan. i n'a fɔra basi tɛ k'a feere mais k'a fɔ k'u b'a ci o de basi ye parce que sojɔcogo mun don mɔgɔ hakili a jɔra depuis tubabu tile la mais tubabuw nana u y'a ye an ka mɔgɔkɔrɔw bɛ so jɔ cogo min valeur ba de b'a la nafaba de b'a la i n'a fɔ a forme dɔrɔn tɛ de hali k'a jɔ sisan koko fila fiɲɛ bɛ don kokow ni ɲɔgɔn cɛ climatisation naturelle b'a la sariya taara k'a fɔ ani so sugu ninnu ma kan ka ci u protégelen don loi de y'u protéger e b'a fɔ k'i b'o ci donc an ma kan ka sɔn o ma.
an bɛ don min na i ko bi mali yɔrɔba 4 de tɔgɔ doni bɛ diɲɛ sereke 4 tɔnba UNESCO maaw olu ka fɛnkɔrɔ lasago yɔrɔw la i n'a fɔ Tombouctou ni Jɛnɛ Misiri k'a bɛn ni san 1988 wagatiw ye 1988 ani dɔgɔnɔw ka nin yɔrɔ kɔfɔlen Banyangara k'a bɛn ni san 1989 tumanaw ye 1989 fo ka taa se an ka maakɔrɔw kaburu ma Gao san 2004 wagatiw la 2004. Mais an bɛ se ka site 10 au moins ko proposer pour que u ka bila liste kan i yɛrɛ kan fo ka fɔ Kamanjan dɔ da naboda comme maninkaw b'a wele cogo min ani Kangaba case sacrée bɛɛ b'olu dɔn ani mais il y a Gao a tɔgɔ Fort de Médine Kayi est-ce que ne ye Kayi ka de ye il y a le Fort de Médine ani Mandiakoui cathédrale ani Kankou Moussa a ka misiri kɔrɔ a trace minnu bɛ Gao olu par exemple olu ye exemple de n'an bɛ se ka dossier préparer UNESCO experts b'a lajɛ si c'est bon n'a ka ɲi n'a ma ɲi n'a ka ɲi u b'a bila kan n'a ma ɲi u b'a fɔ a ye nin yɔrɔ changer baara ɲɔgɔn tɛ quoi. Fɛn min ye Lansana Sise ale tilanin kɔ a ka kalanw na a y'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen ɲɛsin an ka seko a n'an ka dɔnko fo ka taa se an ka kɔrɔlenfɛnw ma olu lakandali ma an bɛ don min na i komi bi a yɛrɛ nisɔndiyalenba de don n'a ka baara kɛtaw ye. An ye musée saba naaninan ye Banyangara musée ba de Union européenne ye mun financé. Malheureusement au musée ma dayɛlɛ sa sinon so ɲumanba de don a ma dayɛlɛ kɛlɛ in kama tun ka kan ka dayɛlɛ 2012 ou 2013 après u y'a essayé ka dayɛlɛ a ma se ka marché parce que ko cayara hali sini a ma dayɛlɛ sinon an ye baara caman kɛ an ye centre an ye campement jɔ dugumisɛnninw na ni tubabuw nana u bɛ loger yɔrɔ min an ye centre d'artisanat bolola baarakɛla ninnu o bɛ se k'u ka baara kɛ k'u ka sɔrɔ yiriwa cogo min an y'olu kɛ yen quoi mais ne yɛrɛ mun ye nimisa wasa kosɛbɛ ni n b'a fɔ ka segin a kan c'est que an ni mɔgɔw ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya u y'a faamu k'a fɔ patrimoine nafa de b'a la vraiment o diyara ne ye kosɛbɛ parce que hali sisan fɛnw dɔw bɛ yen u bɛ pratique dɔ kɛ n b'a kalama olu bɛ kan ka continuer quoi. Tombouctou bɛɛ bɔra kalama u taara ka taa u ka mausolée ninnu ci n'u ka mɔgɔbaw kaburu bɛ yɔrɔ min ka taa ci jihadistes ninnu taara ci bon parce que olu ye UNESCO site de patrimoine mondial de don donc communauté internationale diɲɛ bɛɛ u ye mobilisation kɛ pour que k'u jɔ ne de tun b'o projet coordination na n ye mission caman kɛ Tombouctou donc pour que k'olu jɔ 16 mausolées 16 an y'u jɔ misiri minnu bɛ u ye tiɲɛni dɔn yɔrɔ minnu ko k'olu dilan ka ɲɛ. N'i ye Mali dugukolo ta k'a lajɛ yɔrɔ caman de bɛ Mali kɔnɔna na seko ani dɔnko fo ka taa se laadalafɛn kɔrɔlen caman ma o de bɛ yen o min y'a to kabiri lawale la nanzaraw ani diɲɛ serekɛnɛ ni maa caman de b'i kunda Mali kan san o san ni kana u ɲɛ da mun ta nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se nin laadalafɛn ninnu ma o siratigɛ fɛ Lansana Sise ni maa mun ye baaraba in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ san 18 kɔnɔna na u y'a jira u ka kɔrɔfɔw la ko fɛn min ye Lansana Sise ye maa cɛsirilen de don wa a ka baara in kanu b'a la kosɛbɛ wa fana a ka wulikajɔ o fanga ka bon kosɛbɛ nin laadalafɛn ninnu kunkanko la. Lansana n'a ni ye baara kɛ a b'a hakili t'u la halisa i ka fɛn o fɛn a b'i ɲininka k'a fɔ karisa i bɛ yɔrɔ min na gɛlɛya jumɛn b'i kan tɔɔrɔ jumɛn b'i kan i ye mun de kɛ pour que ka gɛlɛya in bɔ yen i jija dɛ baara de bɛ laban. Bon, mɔgɔ mun b'o k'i la a b'a tigi ko t'i kɔnɔ o de y'a kɛ Lansana kɔni n tɛ se k'a sara sɔrɔ n bɛ dugawu de k'a ye halisa ala ka si d'a ma halisa ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'a yɛrɛ mɛn anw fana kɔrɔ ka ladilikan ɲumanw d'an ma mun bɛ dusu don anw kɔnɔ mun b'a kɛ jamana tɛ nege bɔ an na. Lansana Sise san 18 baara kɔfɛ Banyangara mara kɔnɔna na a wajibiyala ka segin ka na Bamakɔ faba kɔnɔna na ka sanga ni Mali kɛlɛw daminɛ kuma ye san 2013 wagatiw kɔnɔna na 2013 o senfɛ a kɛla patrimoine directeur national ye Mali faba kɔnɔna na fo ka taa bila a ka sɛgɛlafiɲɛbɔ kumanaw na n'an k'a ma ko retraite san 2017 kumanaw na 2017 o kɔfɛ a yɛrɛ ye cɛkɛda dayɛlɛ a ye n'a y'o tɔgɔ da agence de consultation
association panafricaine sur la culture et le développement locaux n'o ye an ka ladalafɛn kɔrɔlenw an'an ka seko ani dɔnko olu lakandali kan ni ka se k'a ɲɛfɔ maaw ɲɛna maa minnu fɛnɛ bɛ fɛ ka u ka baara ɲɛsin a ma wa fana a hakilina ɲininin bɛ jɛkulubaw la diɲɛ seriki naani kɔnɔna na i n'a fɔ a ye min président ye association internationale pour l'éveil des monuments et sites Lassana Cissé kɔni hali n'a sɔrɔla bi siw birinti la nka u n'a ta bɛɛ cɛsiri ni jija ani kanu b'a la jamana ka seko ani dɔnko a n'a ka ladalafɛn kɔrɔlenw o lakandani la. Décembre kalo tile 16 san 2025 Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ye jamana dɔw lɔtɔmɔ ka olu denw nga Amérique jamana doni gwɛlɛya ni taama sɛbɛ visa balili ye u la. O de y'a to Mali jamana ɲɛmaw fɛnɛ ye tajuru sara bere boloda ko ma ko réciprocité ko do min bɛ kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ ye dɔ kɛ dɔ la min ma bɛn o ma o b'o ɲɔgɔnna kɛ o la a dabakun ye mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn nsɛbɛ dɔn. Jaabili min kɛra Mali jamana ɲɛmaw fɛ ka ɲɛsin Amérique jamana ɲɛma Donald Trump ma visa gɛrɛndɛ bonyanen na Mali ni Amérique jamana cɛ tajuru sara bere na sira fɛ malidenw y'a ye cogo minnu na dɔw y'u hakilinanta di an ka ɲininikɛla Kadija Tarawele n'a ka jatala Dramane Malemu. Sangani l'Américain jamana olu ye gɛrɛntɛ min ta ka malidenw sɛgɛrɛ malidenw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ l'Amérique jamana ma fɛn min ye Mali jamana kuntigi ye ale y'a jira k'a fɔ ko ni l'Américain jamanaw mana gɛrɛntɛ min ta ka malidenw sɛgɛrɛ l'Amérique jamana kan visa ko binakun kan ko o sariya kelen na waleya l'Américain den minnu fɛnɛ sigilen bɛ Mali kɔnɔna ma o siratigɛ fɛ an kɛni ko k'an ka kuma galamanin tɛngu malidenw na olu kɔni ye jamana kuntigi ale ka nin waleya in tani kosɛbɛ ka da kan olu bolo nin waleya in ye bagabagali de ye ka bɔ l'Américain jamana maaw yɔrɔ ni ka ɲɛsin AES jamanaw ma nga ko jamana kuntigi ka nin waleya in ye hakilina ɲuman ye jamana ka hɔrɔnya a n'a ka intérêt defani hukumu kɔnɔna na. Amérique ka ko gɛlɛyalen don dɔwɛrɛ tɛ u mɛnna tubabuw en général américains b'o la européens b'o la u mɛnna jamana tɔw kan kosɛbɛ an ka dugu jukɔrɔfɛnw an ka sanfɛfɛnw dugukolo sanfɛfɛnw u y'a k'u ta ye tilatu ni mɔgɔ cɛ ala an yɛrɛ minnu ka jamana taw don an yɛrɛ tɛ se ka an sago sɔrɔ an ka jamana fɛnw na o de ko bɛ ka nɔgɔya bi ka da kan yɔrɔ wɛrɛw fana jamana wɛrɛw fana sankɔrɔ ta la minnu bɛ se ka olu jɔyɔrɔ fana lamenase n'o ye Chine n'o ye Brésil n'o ye Inde n'o ye Russie ye olu fana jamanaw kɔrɔtara bi olu bɛ se ka kɛ sira kura ye an ka farafin jamana ninnu bolo min bɛ se k'a to an bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔfɛnw na donc an ka mɔgɔw fana ɲɛsinnen b'olu de ma donc o kama nin gɛrɛndɛ in sigi bɛ kɛ n'a ye wajibi don mais a man ka to an ka siran a man ka to an ka jɔrɔ a man ka to an ka reculer an b'an ɲɛsin ka taa parce que diɲɛlatigɛ bɛ cogo min na sisan nɔ ni min yɛrɛ bonya ni min yɛrɛ sankɔrɔta mɔgɔ tɛ ni sankɔrɔta et puis ni min jɔ i jɔyɔrɔ la i niyɔrɔ bɛ dɔgɔya o kama an ka jamanaw bɛ o position la bi et je pense que an bɛ sira min kan sira ɲuman don et puis gɛlɛya de don wagati ko de don parce que rapport de force de don wagati ko don n'u nana ye k'a fɔ bon recul cogo t'an bolo o bɛ se k'a ɲini an bɛ se ka bɛn cogo dɔ la an b'an ka nafa sɔrɔ olu ka nafa sɔrɔ mɔgɔ si t'a fɔ ko i dɔrɔn bɛ se ka i tigɛ ka bɔ diɲɛ tɔw la k'i bɛ k'i yɛrɛ ye non o tɛ se ka kɛ cogo si la mais i fana bololankolon kana bɔ i ka fɛntigiya la donc o ye fɛn min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen nɔ bi olu de faamu u bɛ ka baara kɛ n'o ye hakili la o jamanaden fana fan caman ka hakilina ye. Fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ Mali ni Américains ka visa ko la ne yɛrɛ kelenna ma fɔlɔ gouvernement y'a ta ni sɔnɔmɛ ye quoi gouvernement y'a ta ni hakili ye malgré que a y'a kɛ ni réciprocité mais a kan ka taa hali o bɛɛ ɲɛfɛ parce que ka wuli yɛrɛ ma ten tile kelen maliyɛn tɛ don n ka dugu la nigérien tɛ don n ka dugu la burkinabé tɛ don n ka dugu la n'a ma 10 000 euros sara o jɔnmaya de ye quoi donc o jɔnmaya Mali t'o kɔnɔ bilen maliyɛnw t'o kɔnɔ tugun espace AES t'o kɔnɔ tuguni n'i y'an ka ɲɔkisɛ kelen ta an bɛ ɲɔkisɛ kelen ta i kun an tɛ bi kan an tɛ fila ta parce que an den ye an tɛ gɛrɛbu fana ye parce que an b'a dɔn an ka dugu an ka jamana sɔrɔ min b'an ka jamana na a tɛ diɲɛ yɔrɔ si u y'a bila an kun na ko fɛn de t'an bolo an ka mɔgɔ fɔlɔ minnu taara kalan k'u fɛ yen u y'o de don olu kunkolo la olu kɔni y'o fɔ an ɲɛna a bɛ kalan an denw kunna a kalan anw yɛrɛ kunna ekɔli la bɛɛ nkalon mais dabɔ kama kun don quoi dabɔla kama de pour que minnu bɛ wuli olu ka kɔrɔbaya n'a ye
parce que fɛn min kɛ yiri ju fɛ o de bɛ yiri lawuli donc yiri fitinin n'i ye ji yɛlɛma n'i ye ji couleur ma k'a ju fɛ a bɛ ka ca Ala fɛ o couleur bɛ bɔ yiri la donc minnu nana k'u bɛna denmisɛnninw former indépendance kɔfɛ Afrique u y'a yira olu la de ko a bɛ taa aw ka dugu la aw ka dugu ye fantan jamana de ye aw ka dugu ye misikina jamana de ye n'aw taara a b'o de fɔ aw denw n'aw mɔdenw ɲɛna ko anw de bɛ dɔrɔn bɛ se k'aw bɔ nɔgɔ la donc o y'u permettre ka wuli u yɛrɛ ma ten dɔrɔn ko bon bi maliyɛn tɛ don an ka dugu la tuguni n'a ma nin kɛ ivoirien a tɔgɔ nigérien tɛ don tuguni n'a ma nin kɛ an fana ko problème t'a la an t'aw kɛlɛ an t'aw foyi mais comme an fana an mago b'aw la cogo min na an fana mago b'aw na ten de aw yɛrɛ mage bɛ anw na ka tɛmɛ aw kan parce que aw mago bɛ dugu jɔyɔrɔ fɛn min na o b'anw de bolo yan fɔlɔ aw kun bɛ na aw b'a ta cogo min na aw di aw bɛ taa n'a ye a b'a dogo fɛnw kɔnɔ ka taa n'a ye mɔgɔ tɛ yen ala aw ɲininka la a bɛ kɛ cogo di bi bi in na Ala barika la fanga min b'anw kunna u nalen bɛ ni minɛnw ye min b'anw permettre k'an disi gosi komi aw bɛ k'aw disi gosi cogo min na aw bɛ k'aw disi gosi parce que nin b'aw bolo aw bɛ se k'o ɲɛsin mɔgɔw ma k'a ci u la Ala barika la u b'an yɛrɛ bolo yan bi an t'a ci mɔgɔ la mais n'i y'a ci an na an b'a ci la. Mali jamanakuntigi ka nin hakilina ye n'o ye l'Américain jamana maaw u ye gɛrɛntɛ min ta ni k'a fɔ ko u n'a malidenw sɛgɛrɛ n'u ye u ka jamanaw kɔnɔna na ni ka o kɛlɛ in ɲɛnamaya ni l'Américain den minnu fɛnɛ sigiyɔrɔ bɛ Mali kɔnɔna ye o min ye l'Américain den fɛn fɛn mana fɔ k'i b'i kunda Mali kan fɔ a k'a sɔrɔ visa bɛ e yɛrɛ fɛnɛ bolo visa min bɛ i yamaruya ni Mali kɔnɔna donni ye i n'a fɔ Amérique jamanakuntigi Donald Trump ale ye a laɲini cogo min na o de fɛnɛ b'an kɛ k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan ka jɛ k'a ɲɛmada. Kongo Kinshasa kaw fɛ surasiya ɲɛmaaba caman de minɛn bɛ bi dɔw yɛrɛ bilara ka taa kasobonba la ka ban surasiya kiribulon a kɛn bɛ ka nin jalatigiba ninnu jaki k'a fɔ u yera faso janfa baara la janfa siya minnu don ka fara kokolonkɛlaw kan ka kokolo ɲɛsin jamana ma ka fara janfanjiw kan ka bincogo ɲini jamana ɲɛmaa ka fanga la ka ɲini ko fɔ jamana ɲɛmaa ka nikɛnɛ karaba ka fara jamana jugu ka kɔka ka jamana sigi cogo ɲini a senzabara kɔnɔ ninnu de jakikaw ye minnu ɲɛsin bɛ surasiba ninnu ma surasi jalatigibaw minnu don général Frank Ntumba bɛ a la yan'a ka minɛ Félix Tshisekedi Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaa a ka lakana ko tun bɛ jɛkulu min ka bolo ka jamana ɲɛmaayaso kɔnɔ ale de kun y'o ɲɛmaaba ye général Christian Chiwewe fɛnɛ bɛ a la ale de kun ye Kongo Kinshasa surasiya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ɲɛmaaba ye wa jamana ɲɛmaa Félix Tshisekedi ka kɔrɔsigi fɛnɛ kun don a bɛ minɛ tuma min général Christian Ndaiwele Okura Kongo surasiya lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsin bɛ kunnafoniko ma o ɲɛmaaba kun don kɔsa in na yɛrɛ a kun bɔra o la ka laban ka bila dugumakɛlɛcɛw fɛnɛ ka ɲɛmaaya la o fɛnɛ minɛn bɛ bakuruba la générali 11 ɲɔgɔn na ani olu dugumɔ jalatigiw 14 ɲɔgɔn na de minɛnnen don Kongo Kinshasa faamaw fɛ ɲininkaliw tɛnkuna u la surasiya kiribulon ɲɛmaaw fɛ ni ka dɔw yɛrɛ bila ka taa kasobonba la Ndolo ka ban kabini dɔgɔkun tɛmɛnen don nataw la u ka kiri yɛrɛ de n'u bi sɔrɔ ka don ni lapasaba bɛ u la u na lapasaba ta ni o se tɛ u ye jamana ɲɛmaayaso na lapasaba bila u ka bolo kan n'o ye avocat ye. Kunnafoniw caman bɛ ka nani a ye k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump bɛ labɛn la Iran jamana ka mɔ ka bonjogo ɲini. New York Times kunnafoni diso de y'a lase Ameriki jamana kɔnɔ kunnafoni duma na bɔ New York Times fanfɛ maa sɔminenw ka fɔ la o ni tiɲɛ ka suru ka sabu kɛ a kunnafoni diso ni Ameriki jamana fanga bɛ ɲɔgɔn bolo. Ko kɔsa in na kunnafoniw bɛ ka nana ye k'a fɔ Ameriki jamana bɛ labɛn la a bɛ se ka Iran jamana bonjogo min n'a ma ɲɛ k'a fɔ Iran jamana kalayan bɛ bi Iran jamana den dɔw fɛ ni nisɔngoya taama ye Donald Trump de taar'i yɛrɛ sen don o la ko ni Iran fanga dɔn bɛ ni maa nanamasumanenw fali ye n'a magara nisɔngoya taamanaw na maa kelen ma na fa bɛɛ ko a na don Iran jamana fanga nɔfɛ ni ka maa nanamasumanenw lakana. New York Times kunnafoni disira ye a jira k'a fɔ Donald Trump a ma hakilina kelen ta fɔlɔ nka a bɛ a labɛn kɔni na a bɛ se ka Iran jamana susu cogo min. Iran jamana nisɔngoya taama bonya bɛ a kɔnɔ kabini Desanburu kalo tile 29 jagokɛlaw de jigin bɛ Iran faaba Teheran kɔnɔ ka sabu kɛ ko dɔ bɔra Iran jamana nafolo dunda Riyal o fanga na k'o ma bɛn u ma. Desanburu kalo tile 30 sanfɛ kalandenw fɛnɛ farala jagokɛlaw ka kɛ nisɔngoya taama ba ye duguba caman na Iran. Janvier kalo tile 2
maa dɔw sɔrɔla ni mugu ni kisɛ ye maa nana masumanenw jɛrɔ ka mugu dayɛlɛ ka ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw mɔ bibi in na a jiran bɛ k'a fɔ ka na se janvier kalo tile 8 mɔ maa min ni cɛna nisɔngoya taama in nɔ maa 11 don den daani 1 bɛrɔ ani lakana tigilamɔgɔw duguba min bɛ wele ko Esfarayan Iran jamana kɔnɔ o jamana tɔgɔla kiri ɲɛma procureur fɛnɛ tora ka fara nisɔngoya taama na caman fɛnɛ kan Tehran n'o ye Iran faba ye a maire Alireza Zakani ye a jira k'a fɔ nisɔngoya taamanaw ye misiri 25 de jeni Iran faba la Tehran ni ka wariso 26 ɲɔgɔn na sokɔnɔ mina ka kɛnɛma mina ye lapidaniso 3 jenina u fɛ ani jamana tɔgɔla cakɛda ta ɲɔgɔn na sapeur pompiers ka mobili bawsa tasuma faalanw o 48 de jenina minnu min ma banane ta ka taa n'a ye lapidaniso olu ka mobili 42 ani 2 de fɛnɛ jenina ni ka dɔw ka du 24 ɲɔgɔn na tiɲɛ Iran jamana ma ɲɛmaw kɛnbɛ ka jaki ɲɛsin Ameriki jamana ni Bani Israɛla jamana ma ko olu de bɛ ka don Iran jamana den dɔw n'u hakili cɛ k'u bila jamana la jango Iran jamana bɛ se ka segin a sen sabara kɔnɔ cogo min. Angleterre kunnafoni di gafe The Mail on Sunday ye kunnafoni lase k'a fɔ Donald Trump ye a ɲini a ka lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen force spéciale interarmée fɛ u ka kɛlɛ fɛɛrɛ dɔ bila sen kan a bɛ se ka min kɛ ka Greenland gun minɛ kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Angleterre kunnafoni di so in nɔ a kɛmɛ k'i sinsin Ameriki jamana ma ɲɛma dɔw ka kuma kan a ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ye a ɲini lakanajakulu kɛrɛnkɛrɛnnen force spéciale interarmée fɛ u ka kɛlɛ fɛɛrɛ in bila sen kan a bɛ se ka min kɛ ka Greenland minɛ kabini Donald Trump ka manda fɔlɔ la a kun y'a jira k'a fɔ a bɛ Greenland gun san nka Greenland bɛ jamana min fɛ n'o ye Danemark ye o ma ɲɛmaw kun ma sɔn mars kalo tɛmɛnen san 2025 a kun y'a jira k'a fɔ Greenland bɛ se ka kɛ Ameriki jamana dɔ ye nin dɔgɔkun min bannen filɛ nin ye a daminɛ Donald Trump ka chef de cabinet danga jamana ɲɛmayaso kɔnɔ ni o ye Stephen Miller ye o kun y'a jira k'a fɔ Danemark ta tɛ se ka kɛ Greenland ye bilen ka sabu kɛ a ka kan ka kɛ Ameriki jamana de ta ye New York Times kunnafoni di sira Ameriki o y'a jira sibiri tɛmɛnen k'a fɔ Danemarkikaw ka minisiri ɲɛmamuso Mette Frederiksen a tɔɔrɔla Donald Trump ni a ka directeur de cabinet danga ka kuma kɔrɔ ko Danemarkikaw ka minisiri ɲɛma yɛrɛ a mɛnna a bɛ ka i den ka kuma ni Donald Trump ye Greenland minɛni ko kuma min bɛ a da k'a lajɛ k'a bila ko nka ko Donald Trump sɔn tɛna kɛ a ka chef de cabinet danga Miller ka kɔrɔfɔ ye Danemarkikaw ka minisiri ɲɛmamuso a n'a jɛɲɔgɔnw nazaralatɔma Union Européenne jamana ɲɛmaw tɔɔrɔ bibi na nazaralatɔma Union Européenne ma ɲɛmaw bɛ ka jate dɔw de bɔ u bɛ se ka don Donald Trump n'a hakili cɛ cogo min a bɛ se ka jɛ Greenland kɔ dɔw ko u bɛ ka lajɛ ka OTAN kɔrɔ don o min ye kɛlɛbolo ye ni u ni Ameriki jamana jɛn b'o la ni OTAN kɛlɛbolo kɔrɔ donna k'u ka wuli ka jɔ bonya Greenland yanfa fɛ ka sini ni Irisila jamana babali ye fa fɛ ni ka laban ka jira Donald Trump la k'a fɔ ni a mago bɛ Greenland gun nafasɔrɔ siraw de la dugu jukɔrɔ ani kwaji kɔnɔ nafasɔrɔ siraw minnu fɛnɛ bɛ kwaji kɔnɔ ye n'a mago bɛ o sɔrɔw de la u b'o bɛɛ bila a ka bolo ka a k'i seko kɛ o bɛɛ la ye Angleterrekaw ka kunnafoni di so dɔ fɛnɛ Sunday Telegraph o y'a jira k'a fɔ nazaralatɔnba Union Européenne jamana ɲɛmaa bɛ jamana ɲɛmaa la u cɛla o ko munna u ti ɲangi ɲɛsin Ameriki jamana mɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ k'i ni da nazaralatɔnba Union Européenne jamana dɔ fangu dɔ kan n'o ye Greenland ye nka Irisila jamana kɔnɔ wasabulo la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa min ɲɛsin bɛ sariya senkow mɔ sanfɛ wasabulo la ko Andrei Klishas ale y'a yira k'a fɔ nazaralatɔnba Union Européenne ma na ɲangi o ɲangi ɲɛsin Ameriki jamana mɔ a ti nɔbɔ cogo min na u ka ɲangi ma nɔbɔ Irisila jamana la o cogo kelen de la u ka ɲangi tɛna nɔbɔ Ameriki jamana fɛnɛ na Sunday Telegraph ye a jira k'a fɔ nazaralatɔnba Union Européenne ma ɲɛmaw ko u ka ɲangi bɛna ɲɛsin Ameriki jamana cakɛdaw de mɔ nazarala dugukolo kan ka sabu kɛ Donald Trump kɛmɛ k'i ni da nazarala jamana Danemark gun dɔ kan n'o ye Greenland ye
o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka diɲɛ ye.